Mali ani diɲɛ k'aw fo k'a fɔ ko aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni tɛnɛ o ti kalo tile 3 san 2026 an ka wula in na kibaruya bakulubaw dɔw bɛna tali kɛ fintigilakaw ye wulikajɔ kɛ Kwakuru Tesalit ani Kidali mara kɔnɔna la an ka fintigilakaw ka ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔ la k'u ye jugu caman ka olu susu an ka jamana premier ministre ale ka programme dira ma jamana kuntigi fɛ ɛrɛmɛ k'a fɔ ko san 2025 an bɛ foli kurakura k'a di aw ma n'a fɔ n kun y'a tulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ an b'a daminɛ n'an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw ye masiri tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko baaraba de kɛra an ka cɛbalenw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ sibiri ani kari bɛɛ lajɛlen ko k'a daminɛ Kwakuru Tesalit ani Kidali an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔw ani lamalamaw bonya kosɛbɛ jango an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka kɛ ni u bɛ baara ni wulikajɔ minnu na ni k'a ɲini ka jugu kɛlɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o jaabiw de bɔra o jaabi dɔw de kɛra sababu ye fintigilakaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la ko sibiri utikalo tile fɔlɔ ko an ka cɛfini tabaw u ye larawuli kɛ Kwakuru o n'a lamini bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se Tesalit ma u ka o larawuli ni a sɛgɛsɛgɛli u taara u ɲɛ da jafara wɛrɛ tigilamaw ka daga dɔ kan yen daga mun na ni u camanba kun fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a ɲini k'u b'u ka juguya wale k'u labɛn nka k'u to fara ɲɔgɔn kan la an ka fintigilakaw ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko fo ka taa se u yɛrɛ bɛ taa u dogodogo yɔrɔ mun na ko nin tu kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ye u larawi ka u susu ni ka u bɛɛ lajɛlen daji olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko o siratigɛ kelen kɔnɔna la kari utikalo tile 2 an ka sanfɛ kɛlɛcɛw y'u ka baaraw ka to senna ka yakubaliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ wulikajɔw kɛra Kidali marabolo kɔnɔna la sanubɔyɔrɔ masurunya la maa minnu tun bɛ yen n'u tun b'a ɲini k'u bɛ taa an ka sanu bɔ ko ka o to masurunya wologiriya diɲɛ don o don u bɛ ka dɔ fara u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw kan yaasa an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ lakana bɛ se ka sinsin juguw mana don wo kɔnɔna la ko maliyɛnw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ cɛbalenw bɛ baara la wa u bɛ juguw labɔ ka u so ci ka maliden ni a bololafɛn ka olu lakana an ka jamana gouvernement ale ka baaraw kɔnɔna la a bɛ fɔ gouvernement ka baara se mun ma ko programme d'action du gouvernement PAG o mun kun dira général division Abdoulaye Mayiga ale ka gouvernement ma san 2024 ni an ka jamana kuntigi kun ye baarabolalen mun di u ma ko ka kɛ ni san 2025 a kalo 6 labanw na ko deuxième semestre ni jaabi bɛnna o de ma baara mun kun dira u ma ka bɔ san 2024 baara in kan ka kɛ ka bɔ 2025 na ka na 2026 de la ko 2026 o kuma cɛ fɔlɔ baaraw bɛ sen na nka ko jateminɛ minnu kɛra bawo kulu de kun sigira an kɛra ka ban o ye 43 ani buruburu 43 43% k'u ye o baaraw de kɛ bawo ko baara boloda 250 o de kun dira premier ministre ani a ka gouvernement ma o ka se ka o baaraw kɛ o baara bololalenw na baara 109 o bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban wa baara mun o bɛ senna baara bololalen ninnu na ko o ye 83 o baaraw bɛ senna o ye 100 sara la 33,07% o baaraw olu bɛ senna wa baara minnu ma se ka kɛ an bɛ waati min na ko bi ko o de ye baara 59 100 sara la 23 ni buruburu 23,50% o tɔ de tora san 2026 kuncɛli o de bɛ gouvernement bolo ka se ka o baara 59 kɛ bawo baara min kun kalifalen don u ma a kun kan ka cɛ san 2026 a kuncɛda in de la an ka jamana premier ministre ko u y'a yɛrɛ k'a fɔ hakilinaw ani laɲini mun
ni u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni jamanakuntigi ale ka bilasiralikanw ani a ka baara mun dira u ma jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna la u bɛ ka baara in kɛ wa kulu fana bɛ u nɔfɛ ka se ka gouvernement ka baara bɛɛ lajɛlen ka u la kɔlɔsi u ye o kɔrɔfɔw de daɲɛnɛmaya k'o yira malidenw na ka sanga ni minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye conseil des ministres tɛmɛnen ko baara bololalen mun dira u ma wulikajɔ bɛ ka kɛ u fɛ yanni san 2026 kuncɛli cɛ a baara tɔ mun ni o tora baara boloda 59 ka se ka o baaraw kɛ yasa programme d'action du gouvernement PAG 2025-2026 ka se ka o baaraw ka o fond de réalisation des infrastructures minnu bɛ bɔ sanu ka bolo kan ministre yɛrɛ k'a fɔ ni o ye sanu ye ka sanga ni jumadon ye ko o sera ka musaka mun labɔ o kɔnɔna la o de ye sefa wari miliyari 109 ɲɔngo ye wa ko o miliyari 100 mun bɔlen filɛ nin ye o bɛ tali kɛ wulikajɔ ani baaraba mun bilalen no sen kan ani fo ka taa se kulu mun bilala yaasa ka se ka musaka ninnu ka olu lakɔlɔsi a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka dugujukɔrɔ nafolo ni o ye sanu ye a bɛ bɔ fan o fan fɛ sanu cakɛda minnu bɛ na ani sanu kan ka nafolo mun ladon ko sanu kan ka kɛ sababu ye ka sirabaw dilan sanu nafolo kan ka kɛ sababu ye ka an ka kuranko sabati sanu nafolo kan ka kɛ sababu ye ka se ka an ka barajibaw ka olu labɛn o hakilina ni o wulikajɔ de kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaso ye mun bila sen kan ko an bɛ waati min na ko bi sanu nafolo ye baara mun ni ka a ladon ni a baaraw kan ka kɛ ka sirabaw dilan ni ka kuranko ɲɛnabɔ ko o de ye nin musaka in ye sefa wari miliyari 109 ɲɔngo wa ko baaraw bɛ ka kɛ halisa kulu bɛ ka lakɔlɔsili kɛ yaasa an ka sanu bɛ se ka yelenku anw ye sanu nafa ka se jamana ɲɛta baaraw ma fan caman fɛ ka sanga ni laadalako ye ni jɔnjɔn yɛlɛ bɛ kɛ ko monte de couleur jamanakuntigi dayɔrɔ la bi sɔgɔmada in na u ye jɔnjɔn layɛlɛ ni o ye an ka drapeau ye ko nin ye laadalako ye ni jamana ɲɛmaaso u bɛɛ lajɛlen bɛ a baara in kɛ faso kanu baaraw don a bɛ kɛ sababu ye ka maaw bila faso kanu kan ani ka baarakɛlaw ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bi sɔgɔmada in na an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goita kuluba kɔnɔna la ale de tun bɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲɛma yaasa ka se ka an ka jɔnjɔn k'a layɛlɛ k'a bonya i n'a fɔ ani bonya mun ka kan o siratigɛ kelen fana la premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ni o ye primature ye bi sɔgɔmada in na olu fana ye u ka jɔnjɔn yɛlɛ ka o baaraw kɛ monte de couleur ka ɲɛmaya to général de division Abdoulaye Mayiga bolo kɛnɛ mun ka ni gouvernement maa bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se maa fɛn bɛ baara kɛ primature kɔnɔna la ani fo ka taa se ko piano tun bɛ yen nɔ an ka jamana kuntɔgɔ dɔnkili hymne national olu dɔnkiliw ni o dɔnkili o de dara bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ fasodenɲumanya o taamasiyɛn ye kɛnɛ mun ni a bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka jamana ka faso kanu ani ka baarabaw minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ k'a don bɛɛ lajɛlen sɔn dɛmɛ na kibaru an bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ba fila bɛ k'aw fɛ yen nɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ la yaasa ka ɲɔnibana ka o kɛlɛ mayina kɔnɔna la kɛnɛyaso min bɛ yɛrɛ ka fɔ k'u ye wulikajɔ bolola yaasa ka bolocili kɛ ɲɔni bana o kunbɛli kama bawo ko jateminɛw yɛrɛ ka fɔ ɲɔni bana yera maa 4 ɲɔngo de la o mun ni a kɛra juillet kalo tile 30 o siratigɛ de la wulikajɔ kɛra kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ka fara Médecins Sans Frontières maaw kan ko ka bolocili kɛ ka ɲɛsin dentannu ma minnu bɛ a daminɛ kalo 9 ka taa se san 14 ma denmansaw bɛɛ lajɛlen welelen don u ka se ka taa u ka denw boloci yaasa ɲɔni yera maa 4 mun na a kana cari ka maa wɛrɛw minɛ ka fara olu kan ɲafuŋekaw fɛ yen nɔ ko maa dɔ fure taara ye jida la maa mun ni kibaruya yɛrɛ ka fɔ a sisanga b'a bɔ san 25 ka taa se san 32
duruma ko in kɛra ka sanga ni sibiri utikalo tile gale ye wulafɛ waatiw la ɛrɛmɛ k'a fɔ ko u ye ni fure in ye kuma mun na a sen ni a bolo bɛɛ lajɛlen kun sirilen no ɲɔgɔn na ni ka tila ka a siri ka ja kosɛbɛ ko o mun b'a yɛrɛ k'a fɔ maa dɔ de ye a siri walima maa wɛrɛ de kɛra a sata ye nka o ma se ka bugunatigɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yaasa ka se k'a lajɛ fure in sakun kɛra mun ye ani maa jumɛn sera ɲɔgɔn ma ka se ka a ko ka olu ɲɛdɔn ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka nin ko tiɲɛ ni a nkalon bɔ ɲɔgɔn na san marabolo kɔnɔna la jamanakuntigi tɔgɔ la kupu Asimi Goita kinparanakaw olu de ye a jɔnjɔn ta ko nin tun ye a tako filanan ye kinparana ani sankaw de kun karila ɲɔgɔn na barabila fɔli la ni a bɛ laban tirobi la ko kinparana bɛ sebaya sɔrɔ jɔnjɔn in ko a dara sankaden dɔ fɛ ni o de ye Mamadu Tarawele ye n'u b'a wele ko Dadu ko maa min ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ sefa wari miliyɔn 1 dira olu ma kulu filanan olu ta kɛra 500 ye ni senandolantan in ko a bilakun ye ka sifinakaw fara ɲɔgɔn kan bɛn ni keleya ni ɲɔgɔn minɛ o kadara kɔnɔ kitakaw fɛ yen nɔ sifinakaw kalanbulon kɛra olu kun subahana mansin kura mun bɛ diɲɛ kurukara kɔnɔ bi ni o ye intelligence artificielle ye o labaara cogo sifinaka maa 30 ɲɔgɔn ko olu de ye kalanbulon sɔrɔ iya a labaara cogo la SOS village d'enfants hakilina in bɔra olu de yɔrɔ kalan in daminɛna juillet kalo tile 29 ka taa se a tile 31 ma maa minnu ni olu ye nin formation sɔrɔ a kɔfɛ u ye sɛbɛnfura d'u ma attestation mun b'a yira k'a fɔ k'u ye formation sɔrɔ iya bolo kan kulukorokaw fɛ yen nɔ Anazer maaw wele bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i janto siraba lakana cogo la cogo min na u ni bɛnniba bolaw minnu bɛ cɛncɛn ta n'u ka minnu salo ka ca kulukoro kɔnɔna la ko a ka kan bɛɛ lajɛlen ka sigi u ni Anazer k'a f'u ye siraba sariya ye mun ye bɛɛ lajɛlen b'a labato cogo min na yaasa siraban kasira o bɛ dɔgɔya hakilina in a bɔra kulukorokaw ka marabolo ɲɛmaa Lamini Kapori Sanogo ale de yɔrɔ ko yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa siraban kasira a bɛ kɛlɛ pewu kitakaw ka farikolo ɲɛnajɛ kulu mun bɛ yen nɔ ni o ye kita gari ye a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko ɲangini bere dara olu kan bawo k'u to senandolanci dɔ senfɛ ko u ka maaw u ye damatɛmɛ walew ka fara fili maaw kan ko mun bɛ yen ni senandolantan na olu man ka bɛn o siratigɛ la senandolantan ɲɛmaaw ye u ka baaraw ɲɔngiri ka u suspend bawo ko u ye nin wale mun kɛ a tɛ dolantan sariyaw kofɔ wa a bɛ na ni basigi tiɲɛ ye dolantan na o siratigɛ la u ye ɲangili bere in da u kan yanni waati nataw cɛ gawukaw fɛ yen nɔ maa minnu bɛ taa dɔafɛ jɔ ko dɔw taara bin kɛ u kan bingannikɛla minnu ni u ye maaw to u bɔtɔla Forgo sugu la ni ka taa jan da u ɲɛ ko in kɛra ka sanga ni sibiri utikalo tile galen ye soni Alibert o commune kɔnɔna la maa 4 ɲɔgɔn minnu ma se ka bugunatigɛ k'u nana ka taa maaw ka maaw bololafɛnw bɛɛ lajɛlen telefɔni batiri ni a ɲɔngɔw ka taa u bɛɛ lajɛlen daraki u la ni ka fiɲɛ duuru wa ko wulikajɔw kɛra u ye wele bila fintigilakaw ma u bɛ k'a lajɛ yaasa ka se ka ni maa ninnu ka u kunbɛn ko nin wali n'a ɲɔngɔ bɛ deli ka kɛ Gawo marabolo kɔnɔ wa u b'a lajɛ dɔafɛ kumaw de la maaw taatɔ la dɔafɛ la walima maaw segintɔ la u bɛ taa jan da u ɲɛ k'u ka makoɲɛfɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la Bajangarakaw fɛ yen nɔ u ye sɛbɛnfura ta k'a di maaw ma maa minnu ni olu ye sigiyɔrɔ bila ko réfugiés ni u bɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna la ko carte de réfugié ko in kɛra ka sanga ni juma juillet kalo tile 31 ye ni sɛbɛnfura in a bɛ kɛ sababu ye maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila u ka se ka lakodɔn yaasa dɛmɛ minnu bɛ na u ka se ka furakɛli kalanko ani baarako fo ka taa se dɛmɛ wɛrɛ min bɛ di u ma u ka se ka garizigɛ sɔrɔ o baaraw la o siratigɛ la ko HCR ani u dɛmɛbagaw olu ka wulikajɔ n'u ka boliɲɔgɔnma kɛra sababu ye ka nin sɛbɛnfura ta k'a di réfugiés ma yaasa u bɛ se ka bugunatigɛ kibaru bɛ kɛnɛ den ma ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Burkina Faso jamana kɔnɔna la wulikajɔ dɔ kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka kamera ka o bila circulation na maa minnu ni olu bɛ circulation sariyaw ka olu sɔsɔ a bɛ o jata a yɛrɛ k'a fɔ ko tile kelen kɔnɔna la infraction 1000 ɲɔgɔngo u ka nin kamera ye ni a b'a wele ko i-verbal o ye o de maa minɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in kɛ bɛ sababu ye ka se ka siraba sariyaw ka maaw bila diyagoya u ka labato n'o dɔ bɛ tali kɛ vitesse damatɛmɛkojugu excès de vitesse sira sariyaw olu labatobaliyaw fɛn ni a ɲɔngo ko maa fɛn fɛn mana minɛ o la u ka nin wulikajɔ kura ye ni nin ye diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw ye ko a bɛ kɛ sababu ye ka o maaw ka olu ja ta jogocogo foyi t'a la wa o ni ɲangili bere min ka kan o bɛ da u kan u kan ka musaka min sara fana u b'o sara ko nin baara ye a ye jaabi ɲuman kɛ o siratigɛ de la san 2027 yanni o cɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ u bɛna a bila ka taa marabolo kɔnɔnaw la ka fara faaba kan Senegali jamana kɔnɔna la kiritigilamaw u ye muso dɔw ka olu ɲangi bawo u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Kedugu kɔnɔ jalaki bɛna musolaka ninnu kan ko u tun bɛ gɔrɔjɛganiya walew olu de la o siratigɛ de la kiritigilamaw y'a k'a fɔ muso 3 don ko san 5 kaso ko ka o da u kun o bɛ amani mun sara o ye 500 de ye nka nin kɔrɔfɔ in na musolakaw yɛrɛ k'a fɔ jalaki mun binna olu kan ko olu t'u yɛrɛ sɔrɔ jalaki kɔnɔ wa k'u bɛna wele bila sanfɛ kiriw ma yaasa ka se ka a ko kiri kɛ kiri cɛɲi kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la kiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko u ye jalaki bin maa dɔw kan maa minnu ni olu tun bɛ kulu kɔnɔ kulu min n'a bɛ wele ko kinɛti fo ka taa se adɛmu ma bawo ko a kulu ninnu o ɲɛmaaw u ye san 5 kaso da u kun ko kulu ninnu ye maaw gosi ka maaw ka nafolo daraki u la bawo u bɛ na ni sira mun ye a bɛ kɛ sababu ye ka maaw nɛgɛ de ka taa n'u ka wariw ye o siratigɛ de la yɛrɛ k'a fɔ ko nin kulu ninnu wa u kan ka nafolo mun sara Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaayaso ye o bɛ taa jɔ fo miliyari 3 o ɲɔngo la bawo ko u ye garantɛ ani damatɛmɛwale mun da jamana in kan ka sɔrɔ ko a bi san 2018 wulikajɔ kun kɛn bɛ nin kulu ninnu kama Burkina Faso jamana ale fana kun ye nin kulu ninnu ka baaraw lajɔ bawo k'u ka baaraw ye gosili de ye Ghana jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ k'a fɔ ko u ye yɛlɛma kura don u ka sariyasun na yɛlɛma kura mun ni a kan ka jamanakuntigi ka fanga bɔ san 4 na ka taa n'a ye san 5 la wa a yɛlɛma in fana dɔɔni sɔnna a âge kun fanga ka bon kosɛbɛ a kun bɛ taa se fo cɛkɔrɔbaw de ma Algérie jamana kɔnɔna la mɔbili dɔ ale ye siraban kasara sɔrɔ a bɔra ka bin ni a kɛra sababu ye ka maa 27 ko bɔnɛ ani na ni ka maa 42 ka o jogin o kɔrɔfɔ de da yɛnɛmara Algérikaw ka protection civile maaw fɛ ka sanga ni jumadon ye Grèce kaw fɛ nɔ pankulu 2 olu sera ɲɔgɔn ma kunungo kari pankulu mun bɛɛ lajɛlen ye sapeur pompier mɔgɔw ta ye ko ka pankulu ninnu to tasuma jeni dɔ kun kɛra u bɛɛ lajɛlen kun taa mɛn k'u bɛ taa tasuma de faga k'u to baaraw la pankulu ninnu de ye sira bila ka taa se ɲɔgɔn ma wa ko a kɛra sababu ye ka pankulu ninnu tiɲɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a lajɛ ko in a kɛra cogo min na ani jaabi minnu bɛ bɔ a kɔnɔna la Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ sibiri don ko olu ni Israel ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan mun ni u bɛ susuli lajɔ ka ɲɛsin Irankaw ma ni waati in na bawo ko Iran ani Iran dafɛ jamana dɔw de y'a laɲini u fɛ ko mugu ni kisɛ ka jɔ nka ko o bɛ a ɲini de bɛnkan ka sɔrɔ joona n'o tɛ ni bɛnkan ma sɔrɔ mugu ni kisɛ cili u bɛ sɔn ka o lawuli Indonésie jamana kɔnɔna la maa 5 olu de fure taara ye ani fo ka taa se maa 41 olu tununnen don terrain dɔ ka binni senfɛ bawo ko terrain ka accident kɛra sababu ye ka ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o ni na terrain kɔnɔ maa 200 ani maa 71 olu de tun bɛ yen nɔ a kɛra Indonésie ko in kɛra ka sanga ni karidon ye wele bilala protection civile maaw ma olu ye baaraw ni wulikajɔw bolola yaasa ka se ka taa tiɲɛni don maaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na nin de fana bɛ dan siri an ka wulada n'a kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma
ka aw fo ka koɲuman dɔ aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw n'an ka kibaruya bɛɛ lajɛlen na ani ce jani suganti la yaasa ka se ka aw kunnafoli an y'a sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ kɛrɛfɛw ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo a k'an bɛn. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali